Nisɔndiyalen don bi ka aw lasɔrɔ an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Minnu b'an lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, bɛɛ lajɛlen folen don ka dɔ ka wagati cogoya k'aw bisimila bi an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la, bi ye araba ye. Araba dɔrɔn tɛ, desanburu kalo tile 25, don min bɛ laɲɛnamaya an balima kerecɛn diinɛ tigilamaw fɛ, ka d'a kan Noɛli don kɔni don. O de hukumu kɔnɔna la, bi sɔgɔmada in na, Bamakɔ, Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, kerecɛn egilisi kɔni bɛ fan o fan fɛ, fɛn min ye a bɛɛ lajɛlen fara i ko dakɔnɔ kerecɛn diinɛ tigilamaw kɔnɔna minnu na, u kɔni bɛ taa ala deliw ani ala barikadaw kɔni kɛ ka sanga ni bi donya ye o kɔni ye. O de hukumu kɔnɔna la, an ka équipe reporter kɔni wulila ka se Yirimajɔ, ATT-bugu 759 loti logement kɔni egilizi ba o kɔnɔna la, kɛnɛ min kɔni kan u taara jaw kɔni ta o kɛnɛ kan. Fɛn min ye pasteur Urbain Kone ye, ale kumara, an ka ale lamɛn. Aw ye ɲininkali min kɛ, yala Noɛli fɛteli jagoya don wa? Bibile kɔnɔ, a sɛbɛnnen tɛ k'a fɔ ko jagoya don. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Noɛli seli yɛrɛ, Yesu ka kalandenw danaya daminɛ na, olu yɛrɛ ma a kɛ. Nka Noɛli seli ye hakilijigin de ye, Yesu Krista bangeli, ka hakili jigin o la, ka Ala waleɲuman dɔn kisiba dili kosɔn diɲɛ na. Yesu bangeli ye ɲagalikoba don, nisɔndiyakoba don. An b'a ye ko Yesu bangedon, a fɔra ko mɛlɛkɛw ye Ala tanu ko kisiba dira diɲɛ ma. Ɔ, mɛlɛkɛw bɛ Ala tanu ka ɲagali fɛn min ko la, ni adamaden bɛ ɲagali o la, o ye adamaden ka kɛta ye. Donc k'a fɔ ko jagoya don, jagoya tɛ. Nka mɔgɔ ni dusu fara, ni wasara Ala ka kɛlen na, i bɛ Ala de fo. Wa an bɛ o de kɛnɛ kan Noɛli seli la, an bɛ Ala waleɲuman dɔn sabu a ye kisiba di an ma. Fɛn min ye pasteur Urbain Kone, ale ka kumaw tɛmɛlen kɔfɛ, madame Kulibali Sunamite Dawo, ale fana kumara, an ka ale fɛnɛ lamɛn. N bɛ aw fo ko aw ni ce. Ani i ye ɲininkali min sɛmɛna tiɲɛ na, i n'a fɔ pasteur bɔra k'a fɔ cogoya min na, a fɔra ko an ye kisiba de sɔrɔ, ko hakilijigi fɛti de don. Ne kɔni fɛ, an ka a kɛ nɛmɛ nɛmɛ. Finiko, kungilako, sabarako, o man ka i bali ka Noɛli fɛti kɛ. I kan ka Noɛli fɛti kɛ sabu i ye kisili sɔrɔ. Ayiwa, an b'a fɔ an balima kerecɛn diinɛ tigilamaw ma ko u sanbɛɛ sanbɛɛ, Ala ka san caman yira an ni u la. Ala k'an ka jamana basigi hali bi. An bɛ ka taa san labanw kɔni na min yɛrɛ la, 31 décembre, a bɛ laɲɛnamaya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la. N'i ye a ta k'a lajɛ, a su kelennin kɔni kama, maa caman kɔni bɛ ko caman kɛ, ni dɔw bɛ fa, u bɛ boli dantɛmɛw kɔni kɛ sirabaw sanfɛ, min dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka kasara se maa dɔw ma, ni a dɔw bɛ taa laban fɔ ni bɔli yɛrɛ o kɔnɔna. O de hukumu kɔnɔna la, an ka jamana protection civile maaw, o ni k'a dɔn k'a fɔ ANASER maaw minnu ka baara kɔni bɛn don siraba kɔni bolicogo ɲuman ma, olu kɔni ye a yira k'a fɔ ni maa o maa de kɔni minɛla nin san laban in kɔni na k'i bɛ ka bolimafɛn kɔni boli, ni o ye mɔbili walima moto ye, k'a sɔrɔ i falen kɔni don, i t'i cogoya yɛrɛ kɔni na, n'i minɛla, i kɔni bɛ se ka datugu kaso la, kaso min kɔni janya bɛ se ka a ta kalo 3 bɔɲɔgɔnko la. Wa o kɔfɛ, alamandi bɛ bin i kan min kɔni ye fɔ 40.000 bɔɲɔgɔnko, i yɛrɛ kɔni bɛ o sara. An bɛ taa Sikasokaw olu kɔni fɛ yen nɔ. Samiya ale kɔni kuncɛra ka sanga ni o kɛli ye, fɛn min ye sɛnɛfɛnw yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan ka jigin, ni o bɛ tali kɛ balofɛnw na. Nka n'i ye a ta k'a lajɛ Sikaso marabolo kɔnɔna la, o ma kɛ o ye, ka d'a kan wagati laban ninnu na, tigakisɛw o ni a ɲɔgɔnna caman minnu yɛrɛ kilo kɔni tun bɛ sɔrɔ 120 na, olu yɛlɛla ka taa u yɛrɛ sɔrɔ fɔ 149 bɔɲɔgɔnko o yɛrɛ de la sisan nɔ. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ walasa maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɛbɛn kɔni sɔrɔ i tɔgɔ la, i bugunnatigɛ ka se ka dɔn, ni o kɛra ni carte biométrique kɔni bɔli ye, maliyɛnden bɛɛ ka se k'a sɔrɔ. An ka jamana gouvernement kɔni tun ye maa miliyɔn 8 de ka carte biométrique kɔni dilan ni wari olu kɔni sara, maa miliyɔn 8 minnu ye u ka carte biométrique kɔni sɔrɔ ka sɔrɔ u ma wari bɔ. Nka o tɛmɛnen kɔfɛ, maa minnu bɛ yen k'olu ka o carte kɔni tununna, ani minnu bɛ yen k'olu m'a dilan fɔlɔ, n'u bɛ fɛ k'a dilan, olu kɔni bɛ wari bɔ, ka d'a kan n'i mako bɛ a la ni wagati ninnu kɔnɔna na, i bɛ 1000 ani dɔɔni bɔ. O kɔfɛ, n'i mago bɛ a la k'a sɔrɔ joona joona, wagati surumani kɔnɔna la, i bɛ 2000 ani dɔɔni bɔ. Wari minnu kɔni bɛ sara i ka carte bancaire kɔni fɛ walima i ka compte Orange Money fɛ, ka d'a kan ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaa ka kuma ye, an ka jamana administration bɛɛ lajɛlen kɔni digitalisé la, min na wari kɔni tɛ di bolo yɛrɛ kɔni ma, a tɛ di caisse la, nka a bɛ sara i k'a dɔn k'a fɔ ni saracogo fila ninnu de la. An bɛ taa an ka bi kunnafoniya kuncɛ kɔkan kibaru la. An bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen. Zinabu Banse, ka sanga ni ale kɔni ka défi ba relevé ni o kɔni ni Guinness record kɔni kɛli ye, ka d'a kan a ye tile 5 kɛ ka tobili kɛ su ani tile ka sɔrɔ a ma sunɔgɔ. A kɛlen kɔfɛ k'a ka défi relevé tile 5 tɛmɛnen kɔfɛ, min bɛnna ɛri 100 ɛri 31 miniti 30 ma, o kɔfɛ Zeinabu Banse a kɔni hospitalisé ra walasa a bɛ se ka taa a farikolo kɔni lafiya cogo min na, ka d'a kan ka tile 5 kɛ ka sɔrɔ i ma sunɔgɔ, a ma nɔgɔ. Mɔgɔ fɔlɔ min y'a kɛ ka kɔn ale ɲɛ, o danna tile 3 la, ni o ye Nigérian dɔ ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw, ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la. Aw folen don fo aw sigiyɔrɔ la. Aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na. An b'a fɔ an balima kerecɛn diinɛ tigilamaw kɔni ye ko u san bɛɛ san bɛɛ, u ka dugawu kɛ an ka jamana ye basigi ani ɲɛtaa la, walasa an ka jamana ɲɛmaaw fanga bɛ se ka se an ka sɔrɔsilakaw bɛ se ka sebagaya sɔrɔ jugu tigilamaw kɔni kan cogoya min na. Ala ka san caman yira an la. U bonne fête.